Ale de baara ye fiye 5 baara ye nga ale de ka di ne ni maanaw bi an bena fari de kɛ kun potasi n'o ye sɛgɛ kata ye o dɔɔnin kɛlen do a la aw bismila an bena jarakɛ kɛ an ka tasa kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn Mali la nin ye jaralakaw de ta ye i n'a fɔ ne ye kilo kilancɛ bɔɲango de ta an bena daji ne ye n ta in daji su kelen i n'a fɔ ne bena taa n da waati min na ne sɔrɔla k'a daji ka taa n da mɔgɔ dɔ perese kojugu be jikalan k'a la ne kɔni ma nafaba ye o ko in na sabula ne delila ka esaye ka jikalan k'a la ne kɛlen ka jikalan k'a la a y'a fara wuli ja ka bɔ a kan dɛ nka a golo yɛrɛ de jara a yɛrɛ kan cogoya dɔ la a don ne y'a sin a ma kɛ ɲumanba ye ne ɲɛkɔrɔla la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na dugu jɛlen filɛ nin ye an bɛ kɔlɔ kelen ta sisan i b'a ye a farani bɛ sin ka wuli ka bɔ a da la ten dɔ ja la n'a sɔrɔla ko bɛɛ ka jan i ma i bɛ se k'a to yen nɔ ɛri damadɔ dɔrɔn a bɛ se ka wuli ka bɔ a la nka n'i y'a to ji la a ka mɛn dɔɔni o fana bɛ fusaya kosɛbɛ o b'a to a b'a fa ji la dewu a bɛ ɲɛ an bolo ka taa fɛ fari baara gɛlɛma yɔrɔ dɔ ye a goroli ye k'a fara bɔ a sanfɛla la n'a sɔrɔla mixeur b'i bolo i dan ye k'a kɛ mixeur kɔnɔna na ka ji dɔɔni k'a la i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ k'a kɛ cogoya min na an bɛ mixeur datugu a da la sisan k'a goro mixeur la seconde damadɔ dɔrɔn hali a kana na miniti bɔ n'a sɔrɔla ko mixeur tɛ e bolo an n'an teriw kɛ bɔ ye n'a sɔrɔla mixeur b'i bolo a b'a ko ja i bolo kosɛbɛ wa a b'a to i bɛ teliya a baara fɛ komi n y'a fɔ cogoya min na i b'a kɛ mixeur la dɔɔni dɔrɔn i b'a goro a la de dɔɔni a kɔni b'a ci dɛ nka a b'a fara fana wuli ka bɔ a sanfɛla la baara nɔgɔyara an b'a bɛɛ kɛ tan cogoya in na ne bɛna nin baara tɔ kɛ ja kɔfɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a selen tɛ ji tiɲɛ dan don nka n'i tora k'a sɛnsɛn ni ji ye ka tila k'a ji k'a la i n'a fɔ ne delila ka video fɔlɔfɔlɔ kɛ cogoya min na n'a sɔrɔla i b'a fɛ k'o ɲɛdɔn i bɛ segin ka t'o video lajɛ an bɛna a sini de dabɔ sisan maa minnu bɛ kɔfɛ jagoya an b'a si mixeur de la sabula ɲɔnsi mansin t'anw bolo n'a sɔrɔla k'i bɛ so i bɛ se ka taa si ɲɔnsi mansin na walima n'a sɔrɔla k'i bɛ wula kɔnɔna na aw ta ta si wugu la walima an b'a kɛ dɔɔni tɛgɛrɛ ye an ka kolonba kɔnɔna na de waasa ka ko in ja mixeur bolo an bɛ ji fitinin fara kan i bɛ ji dɔɔni dɔrɔn k'a la waasa mixeur ka se k'a sin k'a bɛn a yɛrɛ sago ma komi an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama mixeur dɔw da man di i n'a fɔ dɔw nun ka di an bɛ mixeur wuli a la sisan miniti 3 bɔɲango dɔrɔn a bɛ sin ka buru an bolo ten dɔ miniti damadɔ dɔrɔn ni ji dɛsɛra i ka mixeur la i ka mixeur b'a yira i la k'ale tɛ ka se bilen dɛ o la i bɛ ji fitinin dɔrɔn fara kan i n'a fɔ ne y'a kɛ cogoya min na sisan an bɛ mixeur wuli a da la sisan tuguni a k'a ka baara kɛ n'a kɛra k'a fɔ k'i ye jiba kɛ mixeur la kɔfɛ e yɛrɛ tilalen a sini na i y'a faamuya k'a fɔ ko ji cayara kosɛbɛ koyi i bɛ se k'a bɔ tɛmɛ wo fɛ i b'a kɛ tɛmɛ kɔnɔna na ji in bɛ jigin dorodoro min bɛ to tɛmɛ kɔnɔna na an b'an ka baara tɔ ɲɛnabɔ n'o ye an ka baara ɲɛnabɔlen filɛ nin ye an bɛna gamugu de k'a la sisan gamugu cuillère ba ɲɛ 2 bɔɲango komi n y'a fɔ cogoya min na ne ka sɔ in ye sɔ kilancɛ de an bɛ poivre mugu dɔɔni k'a la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne m'a caya o b'a ni kasa ja dɔɔni dɔrɔn an bolo o kɔfɛ an bɛ kɔgɔ cuillère ba ɲɛ 1 bɔɲango k'a la a tɛ cuillère ba ɲɛ 1 bɔ nka a n'a man jan fana o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka sɛgɛ kata dɔɔni dɔrɔn k'a la n'a sɔrɔla k'i bɛ kulobilen jamana na ko sɛgɛ kata t'i bolo i bɛ se ka bicarbonate fitinin dɔrɔn k'a la i n'a fɔ ne ka video tɛmɛnen ne ye bicarbonate k'a la a barila ne bolo ne tun b'a maîtriser k'a ɲɛ i bɛ bicarbonate fitinin dɔrɔn de k'a la i t'a caya an b'a sɛbɛkɔrɔ don ɲɔgɔn na sisan nin kɔni nin y'ale baara koloma yɔrɔ dɔ ye dɛ ne nin maanaw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ye fuyɛ de don n ta la fo ne ka fuyɛ bɛ kari aw yɛrɛ bɛ n'a ye ja la a karilen tɛ hayiwa dɛ ne nin maanaw aw bɛ ni woro sara an tɛ ni woro to yen fiyewu aw bɛ ni woro de sara n'a sɔrɔla ko fuyɛ nɛgɛlama b'i bolo bɛ se k'a baara kɛ kosɛbɛ komi galama kun bɛ ne bolo an bɛ galama don a la sisan k'a sɛbɛkɔrɔ gosi komi an yɛrɛ bɛɛ b'a kalama ale ye baara kolo gɛlɛn ye ɲanyɔrɔ ani fana ka a fara bɔ a la olu 2 de y'a baara kolo gɛlɛma yɔrɔ ye
n'a sɔrɔ la fuya électrique b'i bolo i b'a minɛ n'o ye dɔrɔn miniti damadɔ dɔrɔn baara ɲɛna. N'o ta anw minnu bolo dɔrɔn an bɛ sin k'an teri kɛ bɔɔ ye ten dɔ. Sabula an tɛna se k'a nege jalen to an na fana dɛ. An b'a gosi sa f'an fiye ka 5 miniti hakɛ t'a la dɛ. I b'a gosi de sa fo a ka kabako d'a kan. Plus i b'a gosi ka taa fɛ plus i yɛrɛ b'a ye a bɛ funu ka yɛlɛ sanfɛla la. I n'a fɔ n bɛna n fiye 5 a kan kosɛbɛ ja kɔfɛ ne ni maanaw nka ni n sɛgɛnna a kan laabi fana dɛ. A ma diya dɛ ne ni maanaw nka baara ɲɛna aw yɛrɛ ɲɛ t'a la fo k'a kanga. A bɛ kanga fo k'a ɲɛ jɛ para. Sabula an ye gamugu de k'a la an ma namugu k'a la. An bɛna papiye ko ɲɛɲini sisan. Ne bɛna n ta kɛ papiye cuisson de kɔnɔna na nka an yɛrɛ ka kaye papiye a bɛ se ka k'o la. I n'a fɔ n delila ka video fɔlɔfɔlɔ min k'a la n y'a yira kaye papiye i b'a tigɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɔfɛ i b'a su de fɔlɔ ji la. I mana n'a su ji la wagati min na i bɛ sɔrɔ k'i ka fari ji gosilen kɛ a kɔnɔna na. I n'a fɔ bi ta ne bɛna kɛ papiye cuisson dɔrɔn de la. Nin y'ale de tigɛtɔ y'an fɛ ciseau la tantɔ. N'a sɔrɔ la k'o b'i bolo o ka ɲi kosɛbɛ nka o t'a bali fana k'a tɛ se ka kɛ kaye papiye la dɛ. Ni min b'i min bolo waati min na i b'a kɛ ni o ye. A bɛ se ka k'a fila bɛɛ la wa a bɛɛ bɛ résultat kelen de di. Hali n delila k'a ye maa dɔw b'a kɛ mana kɔnɔna na nka ne ma deli k'o si yɔrɔ lajɛ fɔlɔ. An ka papiye ko baara ɲɛnabɔra an b'ale da kɛrɛfɛ ka sɔrɔ k'an ka fari jiko fana ɲɛnabɔ. I kɛ o kɛ k'a k'a kɔnɔna na i b'a gosi dɔɔni fɔlɔ. Sabula kuma dɔ la n'i y'a bilalen to yen nɔ dɔrɔn kanga b'a fɔ k'a b'a bila. O la i kɛ o kɛ k'a kɛ papiye kɔnɔna na i b'a gosi dɔɔni fɔlɔ ka sɔrɔ k'a k'a la walasa kanga in ka to a la. Sabula kanga in de b'a to an ka fari kɔnɔna bɛ wusu k'a ɲɛ kosɛbɛ. I b'a dɔn ni fari kɔni wusura o t'a ja tɔ kolokololen ye ɲɔgɔn na. Baara banna an bɛna an ka da jiko ɲɛnabɔ sisan. An bɛ ji litiri 1 k'an ka da kɔnɔna na. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka ɲintin ta k'o bila an ka da la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ɲintin bɛ wɔsi. N'a sɔrɔ la ko popilini b'i bolo i bɛ se ka popilini da i ka ɲintin kɔnɔna na fɔlɔ ka sɔrɔ k'i ka fari dada a kɔnɔna na. Wa nin yɔrɔ la ne ɲinɛna fan dɔ kɔ. N'a sɔrɔ la ko popilini t'i bolo ko nka torchon dɔ b'i bolo i kɛlen k'a kɛ tan cogoya in na i bɛ torchon dɔ da sanfɛla la ɲani i ka fari de b'a fɔ k'a bɛ wɔsi. I n'a fɔ ne ye kun fɔlɔ min kɛ nin min tatɔ filɛ nin ne fɛ tan dɔ a kɛra i n'a fɔ a bɛ wɔsi n bolo dɔɔni nka komi ne kun hakiliba b'a la a ma wɔsi n bolo nka n'a sɔrɔ la k'i siɲɛ fɔlɔ de don i bɛ torchon da sanfɛla la dɛ. I n'a fɔ ne ye video fɔlɔ min kɛ ne ye torchon da sanfɛla la walima i b'a kɛ popilini kɔnɔna na. Nin y'an ka kun filanan de bɔtɔla y'an fɛ tan dɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a fɛgɛyara kosɛbɛ dɛ. An b'a to yen nɔ a ka wusu miniti 25 bɔɲanko. Kuma dɔ la hali miniti 20 yɛrɛ a bɛ se. An yɛrɛ kɔni bɛɛ b'a dɔn ne ni maanaw an k'an ka to ka dumuni présentation kɛ ka ɲɛ. O de b'a to dudenw bɛ dumuni nege minɛ k'a sɔrɔ hali a ma dɔw nɛn ka fɔlɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye tomati de ye tan dɔ. Poivron dɔɔni ani jaba. An yɛrɛ kɔni b'a dɔn jaba ka di kosɛbɛ ale la dɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka forondoni tigɛ k'o dada kɛrɛ la. N'a sɔrɔ la k'a jaba sauce lama ka d'aw ye a y'o fɔ n ye commentaire la. Don n'a nataw la an n'a dilan kun ka jaba sauce ni sauté k'o ni da a kɛrɛ la ani forondonmuguni. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la présentation ɲɛnen kɔfɛ an bɛ tulu woy'a la sa. Sɔmanfɛn kɔni tulu de bɛ dasi ale la dɛ. Tarawelelakaw y'o seere an bɛ kɔgɔni furufura la dɔrɔn baara ɲɛna. Ni video in diyara aw ye aw kana ɲinɛ k'a bila ka taa aw fana fɛ maaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.